Gawo marabolo kɔnɔna ka kaɲani nin dɔgɔkun laban ye tiɲɛni minnu kɛra ni o ye bato min bɔra Gao ni k'i kunda Tɔnbɔkutu kan ni jihadistes y'a attaqué maa caman fagara a kɔnɔna na o ni kan min bɛ n'an k'a ma ko banba kan ni o bɛ sɔrɔ Burama cercle kɔnɔna na ani Gao yɛrɛ a du kɔnɔna na kan min bɛ n'an k'a ma ko Kanfirinu maramafɛntigiw kɔni y'a attaqué jumadon septembre kalo tile 8 san 2023 an b'a jira k'a fɔ ko ka kaɲani nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen o ni sɔrɔdasiw ka wuli kajɔ min sabatira a koɲɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Gao gouverneur a ye welewele bila kɛ ka ɲɛsin Gao région cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ ma général Musa Traoré b'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasiw kɛn bɛ ka wuli kajɔ sabati k'a jira k'a fɔ ko u na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa lakana o ka se ka sabati général de brigade Musa Traoré b'a ka laseli kɛ. Non jama bɛ k'i hakili lasigi zen an ka sɔrɔdasi cɛw déterminelen don ka nin défi in fɛn ka nin défi in relever o de y'a to an bɛ yan sɔgɔmada na k'a jira ko mana gɛlɛya cogo o cogo an bɛ yan bɛɛ k'i hakili lasigi bɛɛ ka to i sigiyɔrɔ la bɛɛ k'i lakile i ko n ko mirala m'o de ye sɔrɔdasiw ye min fɔ ye k'u déterminelen don k'a tɛ se ka kɛ ten tuguni. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen maa minnu banana bato in kɔnɔna na ni Mali sɔrɔdasiw ye avion ta ka t'u ta ni ka na n'u ye Gao dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na a bɛ jira k'a fɔ ko u ka kɛnɛya a bɛ ka sabati docteur Seydou Diakité Gao dɔgɔtɔrɔsoba a directeur général adjoint do bɛ laseli kɛ. An ye maladie banabaatɔ 21 de sɔrɔ 21 na 7 ye cɛ ye 14 o ye muso ye donc suro an ye mɔgɔ 3 ta bloc la olu opéré la an bɛ yɔrɔ min na bibi in na bɛɛ de mobilisera directeur yɛrɛ ne yɛrɛ ka directeur yɛrɛ an kunu wulada fɛ an kɛlen ka information sɔrɔ an ye ambulance hôpital ambulance bɛɛ bɔ directeur yɛrɛ ale yɛrɛ tun ye chauffeur ye u taara banabaatɔ bɛɛ ta ka na ka na n'u ye ani sapeur pompier mɔgɔw an jɛra u ye banabaatɔ bɛɛ cɛ ka na n'u ye ka na urgence la donc maladie bɛɛ taara maladie bɛɛ place sɔrɔ maladie bɛɛ fura sɔrɔ maladie bɛɛ dayɔrɔ sɔrɔ alhamdulilayi sisan kɔni basi foyi tɛ yen nɔ. An b'a jira la k'a fɔ ko nin waleya minnu filɛ nin ni a lawaleyara k'a ta alamisa don ma ni ka se juma don ma Gao région kɔnɔna na a kɛra hakiliwili belebele nka min ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ min sabatira a jirala k'a fɔ ko lakana kɔni n'Ala sɔnna ma a na sabati nka min ye attaque min kɛra Kanfirinu na Gao du kɔnɔna na sɔrɔdasiw ma laseli wɛrɛ kɛ u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ senna walasa cɛnni min kɛra u ka se ka kunnafoni lase bɛɛ lajɛlen ma Abdul Nasir Idrissa Gao VOA Bambara tɔgɔ la.